Mali jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri segira a ka jalakiliw kan ka ɲɛsin Faransi ma ko a ye Mali ka sanfɛ kabanɔgɔ ko ka don a kɔnɔ ka sɔrɔ yamaruya t'a bolo ani ko a ye maramafɛnw di jihadi mɔgɔw ma jamana kɔrɔyanfan na ko duniya seleke 4 ka lajɛrɛ kɛ nin ko in kan. Tunisie a bɛ mɔgɔ yirika de bɔ minnu bɔra k'u ka nisɔngoya yira ani baara ɲɔngili waleyaba de kɛra jamana baboloyanfan na Zarzis mɔgɔ minnu tununa tungalataga batigɛ senfɛ ko ka a ko ɲɛɲini. Chad a bɛ ɲini ka dugu camancɛ bɔ mun bɛ ju jukɔrɔla la duniya seleke 4 ka sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ 300,000 ni 40,000 bɔ Chad minnu bɛ ji walankatali fɛn kɔnɔ. Kenya ja ani wari fɛnw sɔngɔ yɛlɛli ye Masai bagangɛnna caman de jagoya k'u ka baganw feere. Maroc farajɛ jamanaw ka kulu o ɲɛmɔgɔ dankan France Timmermans Nasser Bourita u ye u bolonɔ bila semaine dɔ la ni Maroc jamana ye yeelen minnu bɛ lakuraya o hukumu kɔnɔna la.